cher. Oui. Il y a quoi C'est sûr. Mais non. Oui. Mais il y a d'amener fika ou Non, ça, vous êtes compétent. Non, mais il fallait. Bon. Ah, ma fille, ça va? Merci bien. Oh non, il fallait être là-bas, mon cher. Go, bien. Hey! Mon mon binika. Hali mɔgɔ ma deli ka npogotigini tɛmɛtɔ ye fɔlɔ. Mais n ko nin ye jinɛ de ye. Ni muso ɲuman sugu de b'a to ni cɛ b'a ɲɔgɔnnaw da diɲɛ in kɔnɔ yan. I ka hɛrɛ sɔrɔ bagonkolo in kan hali si lahara arijinɛ y'i ta ye. Mais a bɛ i n'a fɔ nin ye dula ye sigida in na dɛ. Jɔnni? Ni? Hali y'a da ye. Hali ni wolo yɔrɔ ma janya na. Mun? I yɛrɛ denmuso don, n ko Umaru denmusonin de don. Umaru? Nin bɛ tɛmɛ an n'a waati bɛɛ ka taa ekɔli la. Ah non, n terikɛ, n bɛ nin kɛ n ka filanan a mana bɛn fɛn fɛn ma n kun b'a kɔrɔ. Heyi. Awayi? Heyi. I t'i hakili sigi. Bi npogotiginiw. U ka ko ma nɔgɔn dɛ. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Nka ne kun bɛ nin kɔrɔ dɛ a mana bɛn fɛn fɛn ma n bɛ wari jigin nin bɛ nin na makun. Nin tɛ ka dan cogo si. A y'i bolo ye. Voilà, n terikɛ. Voilà, n'a sɔrɔ gɛrɛ na sisan tout de suite. Toute affaire sisan n'a sɔrɔ 100. O tuma i bɛ sɛbɛn la de. N bɛ sɛbɛn la koyi. N terikɛ n ma dɛmɛ. Nin tɛ ka n to koyi. N ma dɛmɛ. A y'i bolo ye. Petit. Allez. Osmani dɔ bɛ du kɔnɔ. Ça va? Tout va bien. C'est bien Mina, non? Minado. Ah, Minado. Ok. Mina, ka kuma ni e muso ɲuman sugu ye fo i ka fɛn de d'i ma fɔlɔ min b'i kilasi bɔ i ka ɲi i ye nin ŋaniya mina n nana kɛ i fo ka i dɔn ani fɛnɛ ka i da i tulo kan k'a fɔ ko ne b'a fɛ k'i furu. E tɛ maloya ka nin kuma sugu fɔ ne ɲɛna i ka wari ta wa i ka ne ye ka ne to yen ten fasayi. Bora gitu wala dulu sa. Jarai. Bora. Bora. Kaba? Masa ka? O ma bisi bene na be. Ini ni na. Ini no wasan sa. Le la ga ba la ko pase ko wo shi bela.
Ayisa i fana ko dabila sa. I ka taa N t'a so. a ti bila Umar ne b'a dɔn k'e ye maa ladiri ye e ye danama ye wa e ye maa sɛbɛ yɛrɛ de walahi yanni ne jeliba kun ka na ne tun b'a dɔn k'e tɛna ban ni furuko in ma fiyewu nin diyara n ye kojugu Tarawele fɔlɔ a tun bɛ kɛ tan de ni denmuso sera furu ye dɔrɔn ko k'a dɔn furu la Tarawele Turamankanse Baki tuma mɔden si ni kalu ko ni ba jara ba ko masa ba mana fa Turamankan tigɛ danga ni muru bana Turaman tɛ sɔn ba ma sosarejo ni masarejo ko barika awa n bɛ sira ɲini nka yan'o cɛ n jatigikɛ tun ye donbolo dɔw kɛ n ye ko n k'o d'i ma k'i k'o kɛ tesɔngɔ ye i kelen pe ta don n'a ka di a don boisson na barika awa Isiyaka Keyita kɔni n'i taara ayiwa i bɛ n ka foli fɔ a ye ni Ala sɔnna a bɛna foli mɛn ni Ala sɔnna ma ko ninnu tɛna tarder bilen ayiwa Inshallah ala ka seli ma amin n'i taara i bɛ n ka foli fɔ a ye a b'a mɛn ni Ala sɔnna ma k'an bɛn o la Ala ka tile yɛrɛ d'a ma Ala ka yɛrɛ fɔ amina Tarawele ala ka dugawu Tarawele mɔgɔ b'i la o ka di a ka di a ka di ne ye n kan di jeliba ma n bɛna ka furuko la alhamdulilayi rabil alamin mina ye cɛ sɔrɔ awɔ jɔn de y'a cɛ ye Isiyaka bagantigi ba in cɛkɔrɔba min bɛ yan fɛ yan awɔ tɛ ne fɛ la koyi cɛkɔrɔba furu o ka fisa i k'i denmuso to palo na bɔlɔn kɔnɔ tiɲɛ na ne fɛ la koyi Tarawele si hakɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna se ka ɲɔgɔn faamu mina bɛ kalan na a ka kalanko bɛna kɛ cogo di ayi anw bɛ da kan ko n bɛna bɛ kalan kɛ ko in kɔni tɛ ne fɛ la koyi Tarawele tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni gɛlɛya dɛ ni gɛlɛya yɛrɛ de se ka denmisɛnnin ta k'o di cɛkɔrɔba ma cogo di Ma. Mela. Ma ne tun bɛ retard la. I ka saki bila i fa bɔra ka fɔ ɲɛna sisan k'a ye di cɛ ma a y'a kumakan di Mama. E sɔnna o ma. n bɛ sɔn cogo di a ma sara n na o a y'a fɔ ɲɛna dɔrɔn k'a y'a kumakan di ne mun de fɔ Ma e dalen b'a la ko ne bɛ se ka don o kɔrɔ sisan. ne kɔni fɛlako tɛ dɛ Ne kɔni ka laɲini t'o ye. a ma bɛn ma ka n den ta k'a di cɛkɔrɔba ma n tɛ jɛn n'a ye Lakaw ni sɔgɔma jatigi sɛbɛlamaw ni sɔgɔma ne y'o de fɔ n ko ni maa o maa y'a ta di ma aw kɛra kelen ye bonya ko kuma tɛ bilen Jara Baramu Tarawele ko ne Jara Sangaranga daga kumu kama ni dala ti fanti ko ne jiri Jara jiriba Jara Sangu Jara ni weta dunu Pawulu Jara ni Pawulu Jara wulu wala fafala ni fafala la escape ko barika ali sɔgɔma ba an na maa muso lajɛ baasi ne yɛrɛ jatigikɛ filɛ Sunjata Si n'ale maga Mandeka Konate Jakuma Warala Simbo Keyita la wari Simbo
ayo madame Traoré na ngi dem ayo ko barka jadi isi Mimi na wele kan. mana kunga karoni yere Abenale. o jara iske nyore fo ngoni Traoré la kanyele dro jara musoro baku iske Traoré ni denmuso kɔni ɲɛna dɔrɔn ka a bonya ka janya ka cɛ ɲɛ nin cogo la tan dɔrɔn kara ni nari bɔra fa la pewu na ji di ko t'a la de hali maa min ye fari nugu ye ta i b'a dɔn k'i fari b'a seli kɔrɔ cɛ ne jatigɛ i bolo bin yɔrɔ ɲɛna i bolo bin yɔrɔ ɲɛna dɛ i ta a ji in kɛ bɛ n'a fɔ i ye ji nɔnɔ de k'a la o barika Ça va, il est là. Mina ti sabali e ɲɔnɔ n'u bɛɛ lajɛlen b'a la ka fɛn min y'u sen u bolo su ani tile e nana masumalen ala y'o ta k'o d'e ma e b'a fɛ k'i ban o la maa ti ban hɔn na koyi ala ka hɛrɛ maa ti ban o la e b'i tugu nin na mun de bɛ nin bolo maa min tɛ se k'ale samara sa a yɛrɛ ye yɔrɔ ne y'a fɔ e cɛkɔrɔba langolo cɛkɔrɔba taa tiɲɛ ne ɲɛna n'i ka ne ye ka ne to yen i n'i ka jeliba da tɛ sɔn ɲa m'a fɔ n ka fara ne la wallahi ala n'i ma fara ne la ne bɛ fɛn yir'i la min jɔlen ka jan ni jinɛ ye taa tiɲɛ ne kɔrɔ bilalen Mina ne tɛ tulon na koyi ko ne bɛ sɔbɛ de la nin ko na ne b'a fɛ k'i furu de Mina o ye ala ka fɛn de ye e bɛ furu de quoi ne bɛ furu de i sigi furukɛlaw bɛ na furu kɛ i bɛ na furu cɛkɔrɔba ta tiɲɛni e tɛ maloya yɛrɛ e filanw bɛ muso ɲɛnamaw nɔfɛ e bɛ denmisɛnnin fitininw de nɔfɛ pan ka purusi la halakile kɔrɔ bilalen cɛkɔrɔba t'a si dɔn cɛkɔrɔba t'a tiɲɛ haramuyalen da tɛ sɔn ɲa k'ale bɛ ne furu e bɛ se ka ne furu wa ni ne ye cɛ ye wa ni ne ka di ne ye n bɛ na furu ale de ma i bɛ n'a ye fɛnɛ an ka taa Doye an ka taa n'i ma fara ne la i bɛ n'a ye nin y'a taalen ye a dama ɲanin ke ayi dɔwɛrɛ tɛ min kɔ o de ye nin a dan nin ye nin ye i ma foyi y'a la fɔlɔ i bɛ fɛn ye min ka jugu ni nin ye walima yɔrɔ min ka di i ka taga ye Ndagawuli
mun bɔnɛ de binni kan a ɲɛfɔ ɲɛna kɛ Fifi ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la diɲɛnatigɛ nege foyi de tɛ ne la bilen. e ala mina kana ni kuma sugu fɔ sa mun de b'e la mun de kɛr'i la a fɔ ɲɛna N'a fɔra ne cɛ bɛ ne ci su fara tile kan i b'a fɔ ne y'a ka jɔni nin ye ne cɛ tile 3 de hali ala ma taa nasɔngɔ a t'a di ne ma e ala ne t'a dɔn ne bɛ dumuni yɛrɛ bɔ min k'a kɛ. n dagawuli i kɛ pewu ni ala sɔnna ma n bɛna fu de siri nin ko in dan na saka tɛ ya saka de bɛna kolongolo e senkɔrɔ yan nɔ ka yafa deli fɛ wa o t'a bannen dɛ a bɛ tila ka dumuni de k'i tigɛ kɔnɔ tun y'a fɔ ko ma kɛ o tɛ se ka kɛ n dagawuli mɔgɔ min y'a kali ko n'a bɔra dugu kɔnɔ ka na ne sɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ k'a bɛ fɛn yira ne na min jɔlen ka jan ni jinɛ ye. ne de m'a f'i ɲɛna n k'i kana taa yɔrɔ si n k'i sigi so in kɔnɔ yan kana taa yɔrɔ si ne Fifi de ko ten kana taa yɔrɔ si i sigi yan a mana kɛ mun ye kɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna i da de kana kuma han. Jɔn don? Ne de don Isaka Mina a terikɛ da yɛlɛ. Oh ma chérie, hein Mina, ça va? Ça va? Ça va. Ah, comme su kɔrɔbayara sisan an bɛ se ka n da Mina e ye ne jarabi de e ye ne kanu de ye ne bɛ kelen pe de fɛ Bangunkolo yi kan. e bɔtɔ e tun b'a fɔ ko ne ka minɛn cɛ ka taa n'ale ka segin. Mina ne bɛ kuma minnu fɔ kana tari kɛ olu ma olu ye fili kumaw de n bɛ kelen pe de fɛ. ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Amin. Mina sisan n ye nin d'i ma i bɛ nin k'i ka musakaninw ye. Awɔ e dege ne ma préféré wa n ye layidu kelen fɛnɛ ta i ye tile 2 o tile 2 ne bɛna sagaji kelen faga i ye i ka dumuni kama. Awɔ comme su kɔrɔbayara an k'an da. Allah kopi kopi tɛ yen ko fɛn cɛ sigi b'an fɛ n terimuso ale la fo yɛlɛma donna k'u la dɛ. o tuma e yɛrɛ ɲɛ tɛ kow la. i m'o de parla. merci. téléphone kuraw bɛɛ sɔrɔ la. a fɛn nin f'i bolo nin ye sa dɛ. ne ko kow bɛ cogo jumɛn na sisan nɔ. copine ne ko ne ma fɛn dɔ faamu a hawuja cogo ka don ne kan o donna su fɛ a n'a nalen k'a kɛ i b'a fɔ ko tile 1 tɛmɛna mɔgɔ min kan wa a ma min f'i ye a bɔtɔ sɔgɔmada in na a ye wari de compter ka di ne ma ko ne ka taa fini san. i tɛ si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ. non copine sɔnna ne ye mun de f'e ɲɛna ne ma fɔ e ka da ne Fifi la. e ye mun de k'a la e ye mun de fɔ a ye. ne ma kojugu k'a la koyi ne y'a ni n kɔrɔkɛ de bila ɲɔgɔn na dɔrɔn ɲɛgɛn kɔnɔ. Les amis! Assalamu alaikum. Abuna adamadi sefla. Hagetu. Na fatu na. Nete. Abu sika kanjile ni wala. Nete. Ina ni makana. Muna ikati ni furu sama.
ne bɛ taa ni e y'an ka masakɛ la. Yafa n ma, n ye n kali ye. Fo ka taa min kɛ ne tɛ ɲɔgɔn fila kɛ. Fo ka taa sa n tɛ juguya kɛ muso la bilen, n'i y'a bannen ye. N deli. E t'a lamɛn i b'a fɔ k'a bɛ siran. N bɛ n kali ye, n bɛ tɔw la bi. Fo ka taa min kɛ, yafa n ma. Ala cɛ cɛkɔrɔba san 60 o ka taga denmisɛnnin furu ka n'i sigi k'e tɛ tila k'i munumaaw ye tuguni. N'a tun bɛ O fɛ tɔ ka la, siga de don an ka musoya la. ne dagawuli i bɛ fɛ n ka dɔ fara ko kan walasa a kana bɔ a kana taa diɲɛ fan si fɛ a k'a ta i ka dabada ma halisa. Ayi an k'o bɔ a la. O tuma n'a tora so kɔnɔ yan nɔ jɔn de bɛna na ni wari ye. Cɛ n'o fana ye cɛ walayi cɛkɔrɔba ni sɔfera cɛkɔrɔba ni sɔfera